Ça, c'est ça, tu peux pas prendre tout ça. C'est un thème que... Après, ça va, on a vendu là. Bon, c'est parti. Promotion dans le voyage. Septième promotion, quoi. Des officiers, des commissaires. Ok. Des élèves commissaires. Embarquement à nous là, Balmakel, Bokaridiko, depuis le site ici, Mia TV, on a face aux émissions Nia Kene Siré. À ma droite, Adama Koulibaly, face au Dambéton au président Lou. Adama, il est là. Ambalioula, Nous m'avons fait Amadi Diko, leader des jeunes. Bonsoir. Bonsoir, M. Diko. Merci pour l'invitation. Donc, bi areva akalama kafo kibaro emi atakun ke anga fina tibu controla o mire mo re tabali pam bi fajiri ma katikan atakela bamba chufe o chamambadi o boti o refe kan sunyata kita dandu mabamina tola o yɛrɛ fɛ suguba don an bɛ na an bɛ don min ka di an b'o ta bɛ taa o bɔra min fɛ an n'o don de b'a kɔnɔ ko walawala o ka laɲini kɔni ma sabati cogo dɔ la nka u ye koba kɛ parce que mɔgɔ si t'a miiri ka a bisigi ka fɔ ko nous beseka katikan attaqué niame mali armée ni katikan bola arbeti no borain ko 4 des partis politiques pour la réussite de la transition ko transition de ce kanye tugomi kache manga tugomi oje ku dono ole faranyo ko premier choguer ko kala magaye malo fo okma o te dore ka ko fanga minnu farala ɲɔgɔn kan ko ka na ni yɛlɛma ye k'olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa mali kura bɛ se ka lawaleya cogo min ko population ka bɔ u ka élection jukɔrɔmatiti élection bɛ se ka kɛ cogo min o kuma minnu fɔlen o k'o tɛ dɔwɛrɛ ye k'o ye kuma min ale man k'o fɔ ka da kan ale publicité donc a man ka kɛ nin kan na a man kan ka kɛ nin kan na a man kan ka kɛ cɛmancɛ la ale kan ka mɔgɔw kala ka don ɲɔgɔn na donc o hukumu kɔnɔna la o ka décision des partis politiques ko premier ministre ka démissionner sisan u kana daji to a ka ja yan'a ka ja a ka démissionner n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ se ka polisiw ka 7e promotion commissaire mun bɔra bi ni an ka président Assimi Goïta premier ministre b'a kɛrɛfɛ u ni gouvernement dɔ u taara o k'u bɔ kari école nationale de police la Tɔnbɔrɔbugu o kɛra a to ka défilé ba ye u y'a yira encore an ka polisiw u jɔyɔrɔ ye min ye u bɛ baara min na ani promotion bɔra olu fana bɛna tɔn fara tɔw kan u ye min kalan u bɛ se k'o lawaleya cogo min donc an bɛna don babu ninnu na ani ka da kan segukaw ka cɛkɔrɔbaw ka kuma lasela n'o ye Gawusu Sidiki Mɛnta ye ni technique ma janfa a fana bɛ kuma nin émission in kɔnɔ n b'a dɔn nɛ faso danbe tɔn président kan n'o ye Adama Kulibali Adama i kɔni y'a mɛn i y'a ye Bamaciw ye Kati kan attaqué ka sɔrɔ kunun u ye Kolokani kan de gendarmerie ani Forsati ka position de attaqué o bɔra min fɛ bɛɛ y'o ye parce que pratiquement
sɔrɔsi kɔni ye dankari ko la e ni min faamu cogo di santigi la Douentza Koro Kolokani sisan Bamakɔ Kolokɛ Diko i y'o la n bɛ maliyɛn bɛɛ fo minnu tulo bɛ an na ani minnu tulo t'an na minnu ɲɛ b'an na ani minnu ɲɛ t'an na ka télévision in yɛrɛ baarakɛla bɛɛ fo minnu bɛ kɛ sababu ye ni an balimaw bɛna an kumakan mɛn k'u t'u ka togodaw la k'u t'u sigiyɔrɔw la ni a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ ka hakilila fana ka i to i tɔyɔrɔ la an bɛ tila k'an bɔkolo fo ka jamana in maaba fo ka maliyɛn fo ko hali bi an ka dɔ fara cɛsiri kan ale ye cɛsiri jamana de ye ni maa o maa ma cɛsiri ko hakɛ t'i ye hakɛ bɛ cɛsiri baale ye jamana in ye kɔ o kɔ tigɛ a y'a tigɛ ni cɛsiri de ye n delila k'a fɔ n ka émission na n ko jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ a dingɛ ka dun a dingɛ ka dun k'a sɔrɔ a ka dun san 60 kɛra ka dingɛ min sen n'i ko dingɛ ka lafa san 1 san 2 kɔnɔ a munumunu ka ca nin fɛn minnu an bɛ nin kɛnɛ minnu ka bi ninnu dɔw ɲɛ sigira a san 60 yɛlɛ ye k'a sababu kɛ jamana in a tun bɛ kogobolo dama de bolo o de tun kɛlen bɛ ka jamana in kooli o kogo o de tun ye jamana jigisɛbɛyɔrɔ ye o kogow karila ni kogo karila Bankɔrɔniw bɛ kilo kan sanfɛ dɛ taa wala an ka faamu an ka jamana in kogo fɔlɔ kun ye mun ye o kun ye an danbe ye maliyɛn kun tɛ sɔn faso janfa ma an kun b'an danbe bato maliyɛn kun tɛ sɔn nkalon tigɛ ma an kun b'an danbe bato maliyɛn kun tɛ siran an kun b'an danbe bato maliyɛn kun tɛ yogo kɛ an kun b'an danbe bato maliyɛn a sɛbɛ kun bɛ a kumakan ma maliyɛn kun bɛ waso n'a kɛwale ye o caman yɔrɔ janyana ni san 60 in kɔnɔ dɛ mun nana n'o ye e bɛ ka armée min fɔ tan armée fɔlɔ de ye peuple ye armée n'i ye armée ɲini jamana o jamana peuple de ye armée fɔlɔ ye jamana kɔlɔsibaa fɔlɔ ye peuple de ye armée bɔra peuple de la o fanga bɔra peuple de la o état bɔra peuple de la o peuple de ye jamana kɔlɔsibaa fɔlɔ ye anw fɛ yan ni ko an danbe n b'a fɔ bulonw kun b'an fɛ yan gɛlɛw tun bɛ yan gaw kun bɛ yan duw kun bɛ yan fɛɛrɛw kun bɛ yan foyi kun tɛ foyi ko ka dugu lakana ka dugudenw lakana o de kun bɛ fɔ o fɛɛrɛ ninnu na fɔlɔ fɔlɔ a kun bɛ fɔ ko n'i kɛra cɛ y'an fɛ yan ko i ka kulusi 3 ta kulusi ye 3 de ye Kamalenkɔrɔ la bisimila ka faso kɔlɔsi ka bako kɔlɔsi ka jamana kɔlɔsi o tuma maa n'i kun ye kulusi ta i ye armée cɛden dɔ ye i ye faso kɔlɔsibaa dɔ ye i ye baso kɔlɔsibaa dɔ ye i ye badu kɔlɔsibaa dɔ ye e tɛ se ka sɔn fewu ko kogo 3 kɛ ka e ka du kooli ko maa ka don e ka du kɔnɔ ka na tiɲɛni kɛ i yɛrɛ ɲininka bisimila o tuma a bɛ fɔ o de la ko hali n'an ye maaw ladege an kana ɲina an yɛrɛ kɔ hali n'an ɲɛ bɔra maaw fɛ i kana tigɛ i yɛrɛ la hali n'i dara maaw la da i yɛrɛ la hakili la jamana in bɛ o degun de kɔnɔ sinon an tɛ se k'a faamu fewu ka Mali kunu lajɛ k'a bi lajɛ ka na fɔ ko maa de bɛ bɔ Kidira ka bɔ Kidali ka bɔ Njegwa ka na don fɔ Bamakɔ k'a sɔrɔ bulondaw bɛ yen gɛrɛw bɛ yen fɛrɛw bɛ yen an ka laadaw bɛ yen misiw bɛ yen maa si m'a ye maa si m'a mɛn o tɛ tiɲɛ ye o ye kalo ye. e b'a fɛ ka mun de fɔ sisan? N b'a fɛ k'a fɔ ko peuple k'a faamu ko yan'an k'a fɔ armée ye an yɛrɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la. Fɛn caman bɛ se ka kɛ Mali la bi peuple de y'a bolo jigin sinon fɔlɔ an ka bulonw kɔnɔ ni dunan kun jiginna e bɔ ka digo ka so
a diagole me kata fo dugu ki ko nyet nan soro ok beauté a diagole me ka fo jere kundu ki ko nyet nan soro a jale me ka fo almami ko nyet nan soro wa dugu be bi fara ka ko dinamba o be dinan la doni o ba koroshi o ba toto o ba la me o dinan se ka cheni ke ni dugu le kan ne fo se ka cheni ke o to ani o de fo jama be dinga mi ngono ami arme fo aba seko bela jere de la ta ma mwan million mwani ko arbe ni ya fara nyonga ti 1% bo ona foro ka million mwani ko koloshi ana bolo la mnani duko kolo ko wele ka bolo ji kasi ko yu kuna ari nyana ba diko ngana nyone ka tinya na bo do ne te jigni yoro ye armela ande ona do ye amma jo anjoro de la o yede anga kuma ka an ko de ni eta ba tala ande mana do anga anjoro la ya nanga arme jalaki che kelenga che tan kuma bo atanga sin ka chale ni do mo fu ko nyefe do na fu ko kofe o ka so ma dole bi eta munu bla nyefe munu bla ko be ko shilla ne be ngak ma dami no we ko ni pe bru ma jo ajoro la ala kan kisi arme ka se ko la de me ko kelentise fo an baba no mba fo ko bro fra de no anko e ma ni bi dumuni ken ni no ma mo do dumuni na ma o bi korofo o me jonni kini mo ko no ma mo do ta don mu no le be kini mo no ma mo do ta o de peuple ni arme fo nga njo nga arme ko fe ka korofo li dabla kan jo ko arme bora an de la an be arme o be an de kama na nyo ke ni nyo ngo fa on fe man na bi da sala ala ka da sala ya fam ko so ok donc ka fanya doro ni mi ngera bi am sika fama bala ana c'est daele na amena ala na nanga diga do fama o de la bi munu ngo ko daele le sikato ko fo danga to kulubu kale kan batu an kale la fasoli ambe faga amani di fasoma kan far ko di fasoma ka faso hera blanga hera ni ka faso blanga de maya na mbokolo ni amani fere fasoma ya do faso bato to bo o an peuple kan mu fo olu yesisa nulu banyanga tuko nulu kan ko sa nyere ko kolosi o manga dala ni arbe be fu ni le kunya mali arbe e folo ko ni nana ya ko da ya de danu ye ni ngara kunu ma ni mali en perfect be ka sura se fini do isigile ngana ikaso sura se fini te tinio ngania do kalengano du sukunda ko mesa fasoni ne ba ni perfect be ko ta ala kan kiki na nyango chama o kuba kon kera ka sika do fokati kan kono ka isi ka poudrière attaquer yorodo attaquer mungi kan ni moroy we kuba kede awiye kuba ke yo de fois ni daele la o itafika minye boya ni kuba yi yo de fois sambi woro ni kuba yi nyango be ka lade amawuli o na wuli la bi ame do de ke afem wo fen do na ala ka be bo ni jogo ina ala ka be ku be ni jogo ina so ni manga bala mana mali de na bi tellement que jamana la bla ka se degré ni na o nga ko mana gele ko do ala na sababu yi oni fama munu nana anga na an focaliser ni dronga anga la be ko ni nyango chama ne la be me anga ko me amba kumbe jogo di yala surasu kele ne ba kumbe ayi ambe de bi jeni ka kumbe yala surasu to ne kan ngoni de ambe de bi jeni ka anidi ngandale mbala mali e jamana mi mali on be yoro mi na bi magala manga jamana bla feyi o mawo ma ni jamana juye ibe jamana koko ibe jamana kono ye jamana de yo ibe boy yoro iban so inyafe o ti wuli fe no e mo ibora sans fi ibora duma ibe ansora inyafe inyefe o amadi e mufamu katika ka atakila kulukani kofi zanzila kofi duanza kofi kuru kofi bi ifo iga wole la mi fo iga wole la ka motivateur fo iga technicien Mia TV ma fait sur les Mia TV la malikono ani maliko kan ka bela jeli fo ka yira ka fo bi malion dusu kamine no bi non seulement dusu kamine no bi mais
bi kunkɔrɔta don ye parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ attaque laban minnu kɛra Jalasago kɔfɛ u taara ka taa pèse du citoyen minnu malien min bɔnɛna an ka jamana camancɛ yan fan fɛ m'an to studio in kɔnɔna na ka dugawu don k'u ye Ala k'u dayɔrɔ suma an ka finitigilaka minnu su fara tile kan n'u wulilen don k'u jɔ an minnu bɛ yen nɔ bi ni lakana dɔɔnin n'an bɛ k'a sɔrɔ bi ka tare k'o fɔ finitigilakaw ye ka yir'u la k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔdenw b'u kɔ Mali population Mali cɛ fara denmisɛn kan Mali mɔgɔkɔrɔbaw Mali autorités coutumières bɛɛ lajɛlen bɛ armée kɔ parce que ne maa maa ye dugukolo sanfɛ maa b'a fɔ k'i tɛ ka finitigilaka fɛ a tɛ fɔlɔ donc tout le peuple malien est fier honneur et fierté à nos femmes attaque mun kɛra bi kan Sunjata kɔnɔna na Kati nin b'a yira k'a fɔ de ko an kana ɲina wagatinin kunkurunin kɔnɔ mais to studio in kɔnɔna na ka yira k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ bi ka armée ka monter en puissance ka ta ka kɛ fond de commerce ye bi an b'a ɲini Mali autorité fɛ a ka mesure ta mesure min bɛna to bɛɛ kana taa ka taa kuma armée tɔgɔ la parce que celui de communication bɛ yen n'o ye DIRPA ye journalistes bɛ yen nɔ minnu habilité don ka kuma il faut que aujourd'hui parce que bi an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an tɛ jugu dɔn jugu bɛ an cɛ la jugu ye anw yɛrɛ dɔ ye jugu bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na donc an k'a kɛ cogoya na sugu bɛɛ lajɛlen na ko bɛ ko la an kana bɔ n'a ye tant que ni jamana kɔnɔ ni autorité yɛrɛ ma bɔ ka mun fɔ an kana to ka bɔ k'olu information ninnu cari parce que an tɛ jugu suguya dɔn mais to yan nɔ ka ni weleweleda in k'o kɛ Mali autorité ye a ka mesure urgente ta joona pour que o ko bɛ se ka lasabati cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ nin ko in il faut que nin ko in ka ta ba la an bɛ taga ni ka segin kɛ nin kuma in de kan parce que a tɛ bɛn cogoya foyi la ko ni attaque nasugu ninnu ka se ka taa kɛ fo Bamako nimayɔrɔ la fo capitale yɛrɛ kɔnɔna na ni ye nin ko in ta k'a jateminɛ est ce que nin kunkun tɛ dɔwɛrɛ ka dankari kɛ fanga la wa est ce que nin kunkun tɛ ka dankari kɛ an ka président de la transition n'o ye le président Assimi Goïta ye bi yan parce que ni ye ninnu ka attaque est ce que dissuasion de kun tɛ attaque fɔlɔ mun n'a kun kɛra Kolokani est ce que o kun tɛ de ka armée kun ɲɛsin Kolokani ma pour que an ka forces armées u ka se k'u kun ɲɛsin yen fɛ ma wa donc ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ la sécurité d'un pays elle est permanente o tɛ dɔwɛrɛ jamana ka sécurité ko c'est un processus de longue haleine tile kolonko tɛ ko bi an wuli an taara an ye frappe kɛ k'a banna o tɛ an b'a ɲini président Assimi fɛ bi il faut qu'il prenne la mesure de la chose il faut qu'an ka dɔn k'a fɔ bi état de guerre o de ka déclarer bi qu'on appelle des jeunes volontaires 18-40 ans o de y'an ka proposition ye k'a yira k'a fɔ Mali autorité ye festivité bɛ festivité la tulonkɛ bɛ tulonkɛ la bi Mali kɔnɔ a kan ka dabila a kan ka dabila ne tɛ se k'a faamuya ko Mali kɔnɔna la k'an ka devise b'a fɔ ko un peuple un but une fois ko Mali fan dɔ de la ko maa 100 ani maa 32 ko bɛ faga ko maaw bɛ tɛmɛ n'u kun ko maaw bɛ to ɲɔgɔn sama la ɲɔgɔn buruja la réseaux sociaux kan i b'a fɔ minnu bɛ ka sa an ka jamana kɔnɔ yan fan fɛ olu tɛ maa ye ni balila Bamakokaw de la o sinon maa minnu bɛ yen nɔ bi jamana kɔnɔ yan fan fɛ olu tɛ sunɔgɔ 2012 ka na se bi ma jour pour jour au nord de notre pays au centre de notre pays les populations ne dorment pas parce que c'est à Kati parce que c'est à Bamako parce que c'est à Zentigila parce que c'est à Kolokani maaw bɛ bɔ bi o kuma bɛ caya bi débat bɛ sigi télévision na bi donc k'a yira k'a fɔ bi maliyɛn maaw sani maliyɛn que le président Assimi prend le taureau par le corps an ka nin kɛlɛ an ka nin bute ka bɔ an sen kɔrɔ. Oui, mais Amadi, Adama, est-ce que Bambanchou a une stratégie, il y a Djatimne, parfait, spécialiste Malou, c'est une stratégie de harcèlement ka nani kɛlɛ ye fo faba kɔnɔ pour que an ka armée bɛ ka jigin min ka centre la ka yɛlɛ dɔ ka b'o la pour que an ka na yan parce que n'i y'a jateminɛ effectivement depuis kɔrɔn fɛ Foko, Fobakas, Zatkira, Kolokani, Bamako. D'abord, commis, on va essayer de passer depuis Barkantara, on a l'impression que nous avons force de reconstituer, on sait qu'autorité armée malienne a
Il pourra prendre fois 600. On est démissionné là. Il y a une armée front, mais plus effectivement pour le démissionner là. Mais puis, il y a une Kati, attaqué Kera, moi, pour la femme, quand la force que tu viens, attaquer sur mon bureau, là, tout ira. Donc, est-ce que au RFA, au te signal de oui, à la Cambe de Savabama. Ambe kuma mina tanyo de foni malika dani akadi malian bay kay to ni foto de ba mo nyona e do se do do ti sola e on be kuma na yapi patro do ga tseka kuma e jana ba kanu be adina ndinga boraka fosisa e faso da beton ni jakulu bi se ka foko an ni peplu wele ni na depuis 2007 quand en 2012 Parce que dans le béton, il y a Floyd. Parce que dans le béton de Willa Bamakoya, Kata Goro, Kata Douaza, Kata Banyangara, Kata Bangas, Kata Moti, Kata Telemu, Kata Yuaro, Kata Nyawagwe, n'est en personne qui a plaqué Kata. Car fouille, Ambero Minabi, Foro Fanga de Kumbe en protégé. Mais Bi Asira Anga Wuli Kanyere protégé, Kafanga protégé. Nanye ni kele mbula ko fanga de ka kele do abike an de ka ne bo sego de ka toujours pour population na do ko armée dronga kele teri c'est vrai na beni jamana bena composition de do armée de kalina ko ale be jamana ni jamana de na bu la fin kolosi mais armée re kolosi de do ya fam mo it sorati ke se ka koro kolosi Kakoro la kana tane koro kade uma fara sura keda aba la kana chogo tete la kana chogo do lawo itika ta banga se la kana tam an ga meto régime régime la bube de kunya premier ministre ya ni ko sago kake an kuma ndega ya force sa ko jeune volontaire buta an go moti région na ay jeune kebe duruta Gao a éjoli comme Duruta. Et nous allons recruter dans les localités. Qui maîtrise le terrain. Qui connaît qui est qui. Cette guerre, elle est interdite ici. Elle est malade. Elle me dit Korokadenta. Korokadenta, Koro Marakadenta, c'est la Dangari, Korokadenta, Korokadenta, de la Korokadenta. On est combat. Parce que c'est vrai. Et Asimina Kachedon, on a armé Kangoujo Jorola. C'est vrai. Mais mot faoué, quel est l'effet ça va y? Quel est l'effet ça va y? Quel est le moyen d'effet ça va y? Façon que nous, quel est le moyen de faire? On m'a appris, façon que nous m'en a, Jagela Bissor, encouragé Bissor, engagement Bissor, détermination Bissor. Ni quelqu'un m'en dirima, il a qu'il décide. Nani koloshilité à la, il n'y a quelqu'un m'en dit sur le tas de o chama nyanga remeso o chama anso do on de kanga o koshike e a fo saka foko u ba daba kama kana babali ke yan pour que o kana babali tew babali tede jekulu na u farala aba u kele ba hakili de ski ka ja farala ka ke awa jekulu na u farala ne bo fo toujours on ta te combat fort radio la ide on y est terrain mort on est arrangé ka kuma amadu ko fana ka mort terrain ga terre à terre on ta de kwanda ba ide arme goshira terrain on ta terrain ka terre à terre ka ta jo ka leke abela anya ka fo arme ba sela mais anga kele imano de kele o kele ya mi ga fo na ennemi ti bo ko ka fa be kono na de ambe leki kele ambe pantalon kele ambe sabara kele ambe fula kele o man ho arme bolo e ma isfanga no mana kele ke to ba fo no we yanga de unde fa parce que jugu dona anga dimsa nu akili che ku bla u yere la ku bla o faso la o kele ke mandio dom se go bani amu ne de un fai amu yu bai amu kanga wuri kan jo yoro la kan de un kulo bo akana gwanya na ko ni chama me bo yoro jane kana kele ke ande ni chama me dlaya parce que vous donnez des hommes à cliché on y a pas dans la son comment donc na manye ba be dlaya o ba ira suno ka dabla milimiri ka dabla begi do ijo
Sinon, c'est pas facile, comme on va se la bokoro, quand Tamani m'a fait, il vient à deux. On a mis ton nom là sur là. Après, on va dire en train de dire on doit notre regard. Tony vient à politique, il s'est la télé où il y en a marre. Maintenant, il est sur place et tout. Nama faruka ati nyana ba ati nyana ba abi la ekaso ne tekuma abi la ngaso tekuma ati nyana ba donc c'est pour te dire nimbe e fenye ayirana ko halibi anga do fara chesirika parce que kelen abeka fazu abeka yereme katali ka keto yereme kata ka yereme kata donc nan vanama yereme anon fait antika mais considérons donc analyse ou fana ko kabini ani partam ke karsauke bon RFI Thierry Boraka Fossanko RFI ko voilà le débat kan gena a auto be ka dese la kana na fo katika na attaquer mu fo la ouais ndela ko mu ntiago ulula de ndela ko fo ni plateau inkaya ko ni yere blama ko aba yere fisa ya ni abuka barkan ba abuka phrase min fo fanga tiens de fo nyoye wati do temna amuye jamana ni korosi bla ubulo ka dawla ka jamana korosi bla ubulo onyo na RFT e kono ko karmasana na mene deme yori karmasana na ma ayere de deme yoro amana enya na ayere de deme ne darola dana yeche me hake de be dana ya daw me andara la ka jamana korosi de bla numbolo asandi woro yina donc wisika chero cheniko ya bekla wa dlana joye malende do Tawden tina malicho. Arabuden tina malicho. Abi glani malende ka dunia hakili je tibli fatura. Fanga so ko lema. Donc tangue o mentalité ma yereme. Ni nyoko na ko be poi. Nanga dala fona ka fanga arme ko ni foni mi mbalalula. Sinon obu joro la. Peuple kanga tu uko pour que uka joro ka seka sabati. Donc aboko ni nyoko na tika o te tienyo. Dongeranga amena ngolo yelemena mau hakili yelemena jamana ko bora mau ngolo la o wi fenge halu taro be minge no do na jamana ko no na ko de bige ino na ko de bige mais fanga kebuya fana anga kebuya ka bahara keni hakili anga na hakili bla do fi nya fo ndege ka tmande se ada kuma dokan ako commune guerrier phénomène mai moyen hakili nimbo hakili kuma be hakili de kono communication yi hakili de fo jamana gindo de kay jamana na ni jamana tarake ne ni jakulunye ni di kolono di television e mi wuli ka telephone inda ka jamana gindo yeri o we kan yere de ambo ba mayo fo danga sire kola ka do ko be jamana denye be tay jamana e me be tika jamana dila be manga kuma be ni kuma manga kuma munyinye ifo yoro ifo bara ifo to comme yinye ikebara iketo ikero fo jamana diugu hakili bola na manye ko baraw be baraw ka blo mine ko min bi se ka minge na te dangani jamana na ka bla bola o fana ye kele stratégie do ma me dom na ko mi bi an yere bita an kunfo an juguye parce que mi kuma ni be afo e bita afo juguye to mana ko fon galena ko ni joli bi kuna ni ya na joli shuli afura ke baga do be ko ni joli te ka amini ngaso ala kana o chajanya meme ngoni ndon anga anchese sino ando na kele ni kono ni ya la je ko sago ni so banda ni fe una kana bla bila ikada la ko chama mbe o yansoro na sudelendo na njolendo o tansoro donc nous fait nous fleur fanga femme mais akadlani hakili anga franga femme o kan akadlani hakili gringiri tadla d'accord faut les tadla et les sociaux tadla. D'accord, on a cadré hakili donc ko ka état d'urgence fait et mon état d'urgence en tant que pour revenir à ce que bon doit meta kabosigu amega kuma attaque mu ga ke mali armée nyama tout contre la fokana bisona kati eka hakilata imora eka hakilata imuye bi attaque la katika bono ya fue como a mí vamos la ka
bɛ fɛ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma maliyɛnw wulila ni tɔɔrɔ cɛ fila in na ala ka dɛmɛ nana ni attaque ninnu an b'a dɔn a ma bali an na nka an b'a dɔn fana a tɛ réussi. A tɛ réussi? A tɛ sira sɔrɔ? A tɛ sira sɔrɔ abada. N'i y'a lajɛ Segu mɔgɔkɔrɔw wulila ka video dɔ d'a la fanfɛ o ko versenaire minnu minɛna ko a ɲɔgɔnna caman bɛna kɛ ko bɛn ko u kana jɔrɔ kana siran quoi. Bon n bɛ se ka min fɔ n'i y'a ye anw yɛrɛ peut-être an b'a fɔ u ye nin yɔrɔ de don. Awɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ ni an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi jamana tigi ye mɔgɔ saba de. Mɔgɔ saba? Mɔgɔ saba. Jamana tigi fɔlɔ o ye anw ka politicien ye. Wallahi ne de filɛ ka An ka politicien yɛrɛ? An ka politicien olu ye jamana tigi fɔlɔ. Politicien dɔw wa bɛ politicien? Nka politicien minnu bɛ yen a bɛ ka mun kɛ politique mɔgɔw de ye wa? Ayiwa. I y'a dɔn politicien u jamanaw ko sɛbɛn ko babaw de bolo. Ayiwa. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ olu minnu ye parti saba kɛ ka jamana in mara foyi ma sɔrɔ a la ko tɔɔrɔ ni ɲɛni kɔfɛ an kana bila an filɛ bi min na olu den kelen bɛ hali bi ko Mali ka nɔrɔ olu tɛgɛ kɔnɔ parce que a ko kɔnɔ ko maliyɛn de ye Mali ye donc o sababuya la o ye jamana denjugu dɔ ye an k'olu ta o tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jamana denjugu filanan min ni Mali juguya la an yɛrɛ farafin jamana ɲɔgɔn minnu kɛlen k'an foli o jamana ɲɛmɔgɔw o caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu farafin ka jeu la quoi donc olu bɛ nafolo bɔ ka nin financement kɛ i y'a faamuya donc jamana jugu sabanan mun ye marifa da jamana yɛrɛ kama i faso kama i faso ɲini k'a tiɲɛ nin jugu saba de Mali la bon quand même la frontière dayɛlɛla ne ko nin ma bali an n'an sigira n'a ye. A ma bali a la aw sigira n'a ye. O de y'a to dimanche tɛmɛnen k'a sɔrɔ dugu maakɔrɔw bɔra ka Ala wele kɛ. O ye tiɲɛ. Ko ko dɔw bɛ na a bɛ kunbɛn de. A k'o daminɛnen ye. Ala k'an sa. Anw b'a sɔrɔ Ivoiriyɛnw ka mercenaires minnu minɛna anw fɛ yan. Dugu mɔgɔ caman de b'o sababuya la dɛ. Hali an yɛrɛ fɛ yan minnu b'o cogoya. Segu kan kɔnɔ école dɔw jɔlen bɛ yen. 90 waati ko kelen nana bin ka Segu kan kɔnɔ na n'a Kɔgɔbugu la mais a ma explosé n'a ma kɛli kɛ a ma foyi sɔrɔ. 4 heures du matin. 4 heures du matin waati Segu kan kɔnɔ yan. Ka obi ci. Ka obi bin kan kɔnɔ. Kɔnɔkan bi a kɛ waati min na. I y'a faamuya Segu kan kɔnɔ obi dɔ bin na ka dɔ bin Bafo. I y'a faamuya mais Ala ko kɛnɛ ma k'a ci la. I y'a faamuya donc an b'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ nin kɔfɛ Alassane Ouattara Mamadou Bazoum. I y'a faamuya olu n'u ɲɔgɔnnaw parce que olu ye cɛmancɛ makɔrɔba baarakɛlaw de ye nafolo b'u bolo u b'a financer ka pour que ka makɔrɔba nafama sɔrɔ quoi. Donc o de la an ko a ma bali an na nin bi kɛ. Mais an b'u cité ka da jumɛn kan? A fɔlɔ jamana in dɛsɛbaatɔw n'a a bolibaatɔw olu de wulila k'u jɔ jamana in ye Ala wele la ani ka wuli k'u jɔ u ni n'u ka nafolo k'a fɔ an bɛ jɔ jamana in na ka nin taa cogo in na. Ne ko tant que o kɛra o ŋaniyaɲuman bɛ Maliden na min bɛ bɔ an da kɔnɔ o b'an dusukun na an tun ye fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ o sisi. An tɛ Ala dɔnbaaw de ye. I y'a faamuya. Donc an sigira ka politique kɛ mais Mali bɔ fana Mali bɔ fana bɛ tila ka kɛ farafinna bɔ ye. N'Ala sɔnna. Nka a ma ko fana a ma daminɛ hali fɔlɔ yɛrɛ walayi. Donc o bɛ dɛsɛ o bɛ dɛsɛ ka la o bɛ dɛsɛ fo ka jɔ Ala ko. I b'a fɔ ne de y'a f'i ye bi vendredi o bɛ dɛsɛ fo ka jɔ Ala ko.
Donc, il y a un qui est là, avant Palana, la femme qui est là. Donc, je vous dis quelqu'un qui a dit Inch'Allah. Oh, mais le gars demande de faire qu'à dire si tu m'en as 2 mois, qu'à dire si autorité ou pas, qu'à dire si paiement. Oh, c'est très bien, pour nous. Mais quand il y a un mot qu'à dire si tu m'en as 2 mois, et on a un mot, on a un événement, voilà. On va pouvoir partir, il y a pas de mot, alors je parle du mot. Oui, tiens. Donc, on va dire, on a fait un arrêt de mon ami. Anak dia kuatkan. Anak sama panjang, anak bukan itu masalah itu pada. Kemudian mau di zaman ini boleh kecil. So, awak ni zaman apa dia anak semua boleh dia okey nak. Awak boleh dia follow. Yo anak dia mana apa. D'accord, nyafo. Anak kan dia ni. Anak kamu dia ni. Anak tradisi ini. Kalau kata dia tu macam ingkari alat apa pun itu ingkari alat tu akan dia bodoh. Jodoh kalau wajar ini baik mahu itu anak. Menanya tak pun semua kamu aku itu ada. Berikan ada. Macam ni mau berdiri for anak tradisi. Tu cukup material kita fokus kene. O kau tak masih tak boleh. Ok. O Cabé. Les 5 colonels. Abou Kapé. O caso não vai ter onde. É que o mal da terra parece não será parada. Já família. Então fica ali que então fica parte pouca. Mas não tem muito chega muito ali tem como por aí. Abu ele. Não. O cara tem muito colonel ele. O tudo uma boa né, mas tipo pergunta que na prova da semana para aqui. D'accord. Não caminho bom menino. Ele a boa para aqui na. D'accord. Eu quero que ele muito para. Nyafo. Donc ni me inchallah. D'accord, on a claqué ça, famille par pour tout gars démission du père, mais on a claqué au coffre, quand on dit. Merci. Donc, Adama, c'est où tu vas commencer là, comment bien. Bon, analyse que Ayobe. Bon, à la nuit free. Là, je sais pas le numéro là ici. D'accord. Ok. Normalement, on a le leader politique de Ovilé. Il n'y a pas de numéro là, le téléphone de là, malheureusement, il est là quoi. Donc, il est membre de l'APR. Au premier ministre qui a démissionné. Qui a démissionné parce que quand a discours là, qu'il y a parti de soit primature là, au cas où il y a force de faire un changement. Kuluku tagabi nyoma wasa malikura biseka ndawala tumi wasa amseka election nyana monke ka transition continue o kuma mi fola aywa bunya bala coalition aux plateformes des partis pour la réussite de la transition le communiqué kekunu imafri EPM Espérance Nouvelle Tigia Kura APR, ARP, NVPM, ASMA CFP, ICAP, ILMA, ADRP, CNDR, Parti Mali Émergence, CVCRT, au premier second programme a démissionné 600. Or, Amadi est venu de la région et mon favori. Janina dadu mai na bebe na précision de manondi par rapport à l'insécurité. Lakana bali ambanga jamana kotana fuge monga famia en tonton aya dadu akumala. Kayira kafo ni bambachi wali mbanga jamana konnana. Ni tourisme ni jihadisme mbanga jamana konnana. Fuge malo amali jeni fo de. A pe malidi. Ni hata kemo keme.
i bɛ taa sɔrɔ 85 ka wolo ka mɔ ka kɔrɔbaya Mali kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ étranger maa minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka na a tɛ tɛmɛ maa 10 kan a tɔ bɛɛ maliyɛn den donc o ko n'an ko k'an b'o ko kɛlɛ an ka kan k'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔ ye est ce que walima terrorisme kɛlɛ ni djihadisme kɛlɛ ni bandiya wale ni banbatiya wale manda la est ce que muguci dɔrɔn de don est ce que armée ko kɛlɛ dɔrɔn de don est ce que ko in an t'a lajɛ an ka ko in lajɛ ni ji ɲɛma jɔ ye parce que fɔlɔ la n'i y'an ka kow ta k'a jateminɛ ni kɛlɛw tun b'an ka dugu kɔnɔna na parce que kɛlɛ in maaw bɛ ka kɛlɛ in kɛ bamacogo wɛrɛ parce que t'a sɔrɔ an ka dugu sigicogo o gɛlɛyaw tun bɛ yen n'i ye sɛnɛkɛlaw ni bagangɛnnaw n'o ye n'an minnu wele minnu bɛ taa bagan ni fɛnw kɛ n'i y'olu ta ka jɛ i bɛ taa sɔrɔ problème tun b'olu ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'an ka dugukolo k'u tilacogo n'i y'u ta k'u jateminɛ n'a bɛ fɔ délimitation territoriale o problème fana bɛ yen nɔ bɛnbaliya caman fana tun bɛ yen nɔ nin ko in kɔnɔna na bɔ rébellion ko ni terrorisme kɛlɛ fana na ka ni i sen ɲagami o ko la k'a yira dɔrɔn k'a fɔ fana ko kɛlɛ in maa si tɛ se ka kɛlɛ ban maliɲɛndenw kɔ o de y'a to n bɛ n sinsin n ko état de guerre a ka déclarer le plus rapidement possible parce que ni nana ni Russiw ye k'u ta ka na n'an ka jamana kɔnɔ Russiw t'an ka kan dɔn u t'an ka dugu sigicogo dɔn u t'a dɔn an ka dugu tabiya ye mun u t'a dɔn maa min ye fila ye maa min ye bamanan ye maa min ye miyanka ye maa min ye sɛnɛfɔ ye maa min ye tamasɛki ye maa min ye suraka ye ni nana ni tubabu ye o kelen de fana don ni nana ni maa nasuguya fɛn fɛn Mali kɔnɔna na tant que ni maliyɛnw yɛrɛ tɛ maliyɛnw k'a bila u kunna kɛlɛ in maa tɛ se k'a ban maliyɛndenw kɔ s'il faut enrôler 300 000 jeunes maliens parce que la nature a horreur du vide il faut comprendre ça parce que an t'a fɛ k'a mɛn an tulo la bi an t'a fɛ k'a ye an tulo la bi ko armée ka taa ka opération kɛ armée ka taa 24 heures plus tard ko djihadistes ka tila ka n'u tɛgɛ sigi population da la bilen parce que o de fana bɛ Mali kɔnɔ parce que n'i y'a ta k'a mɛn n'i y'a ta k'a jateminɛ i t'a sɔrɔ tuma bɛɛ maa bɛ sɔrɔ dugu ninnu kɔnɔna na minnu bɛ alerte kɛ k'a yira k'a fɔ ayiwa banbaci mɔgɔw bɛ yan nɔ u bɛ ka munumunu dugu da fɛ ko armée ka na yanni an ka taa an ta kɛ su kɔnte fo ka ka bɔ o kɔnɔna na o de la n bɛ n balimakɛ ka kuma n b'a rejoint yɔrɔ min na c'est que dans chaque localité du pays il faut que brigadiers ka ɲini minnu bɛ se ka information lafɛ minnu bɛ se ka ko fɛ recrutement ka se kɛ armée ka dayɛlɛ protocole ba ka bɔ a la le plus rapidement possible effectif ka se ka dɔ ka se ka fara armée ka effectif kan ani fana an ka armée an kana ta kɛ an ka lajɛ école de guerre mun n'a a premier pierre n'a posera an ka se ka transfert de technologie an ka se k'o don ba la cogo min na o de nafa bɛ anw kan san 10 san 20 san 100 ni kɔ ka taa an ta kɛ armusa ye parce que an ka yira k'a fɔ politicien ba dɔ tun bɛ na tun bɛ fɔ a ka kuma kɔnɔ ko il n'y a pas deux peuples amis ko il n'y a que des intérêts il faut qu'aujourd'hui la transition malienne les autorités actuelles sachent défendre nos intérêts quel qu'en soit nos partenaires a mana kɛ partenaire mana kɛ nasugu nasugu a kɛra faransi o a kɛra américain o a kɛra russe o an ka se k'an ka intérêt défendre. D'accord o faamuyana. cadre d'échange i ye mun fɔ cadre an ye cadre d'échange parti politique dɔw bɛ yen nɔ yɛlɛma b'o la RPM b'o la parti caman b'o la minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko premier ministre effectivement k'a ye parti politique dɔw reçoit ni nu Togo u ka parti bɛ yen nɔ UCR donc a y'o reçoit primature la yen nɔ donc u nana ka na bɔ premier ministre la u ye kumakan sigi kɛ bon o hukumu de kɔnɔna na premier ministre de déclaration kɛ effectivement ko force du changement k'u ka fara ɲɔgɔn kan pour que transition ka réussir bɛ se ka kɛ cogo min na et que élection minnu bɛ nalen u k'a kɛ cogo bɛɛ la force du changement o bɛ se k'o kɛ ne bolo premier ministre o déclaration fɔ o tɛ o kuma in an mago t'o la bi parce que on peut pas souffler le vent le froid en même temps et le chaud en même temps parce que au-delà n'i y'a ye mɛ bi caman bɛ yen nɔ bi porter on est en train de porter atteinte au président de la transition aujourd'hui c'est que premier ministre bɛ ka ko dɔ kɛ Mali kɔnɔ a tɛ bɛn aujourd'hui an mago bɛ fɛn mun na bi o de l'unité nationale l'unité nationale ne se dégrade pas mais elle se concentre dɔwɛrɛ ye an ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan kuma mugu tɛ an ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan comportement de don ani taabolo de don il faut que bi an ka faamuya k'a fɔ farancɛ fanga mun n'a b'an kunna waati ni kunkoro don ne bɛ nin de fɔ n ka ne bɛ taga ɲɛsigi kɛ nin ka kuma bɛɛ a ko min n'a fɔ i bɛ bɔ Amadi na ka yɛlɛ Pont de Martyrs kan ka taa Yiribulon na transition waati bɛɛ tɛ anw bolo parce que on a n'i ye Mali ta k'a jateminɛ
Andanga maga secteur belajelena no ye éducation yi no ye demson ka barako yi no ye sraba boliango jamana no ye la sécurité alimentaire bi fo ganga donc afo mo bala ko we ko sécurité la kana balia mais fembe mali kono mumbe kana nama nyeske nama wuli ka an ko dala o be juga ka fembe ka no ye komay parce que brana mo te jode mais to di studio ko nana ka wole bla président la transition akase ka mali paysan mali sénégalais akase ko bla hakɛ kɔnɔna la cogo do se ka engrais ni fɔ sɔrɔ ka yira ka fɔ premier ministre aka kɛ cogoya na sugu bɛɛ lajɛlen na akase ka neutralité garder parce que a bɛ poste la bi maa kelen ka a tɛ yan nɔ maa kelen kungo la a tɛ yan parti kelen kungo la a tɛ yan groupe kelen kungo la a tɛ yan famille kelen kungo la a bɛ malien den bɛɛ lajɛlen de ka baara la ka yira ka fɔ hali minnu bɛ nɔ bi nous te transition nous te ka approche transition ka tableau ni ute ku yere ya ko nana aka nous te ko na ku façon de jouer parce que bi tembe mali kono o tembe de ko façon de jouer munu be no bi nous unye ute ku yere premier ministre ka tableau la anaka kewolo la abeka fulu mo ko façon de jouer est-ce que est actuellement carte d'échange des partis politiques est-ce que Mukanga a fort le premier ministre a démissionné si ça me voit non on va faut qu'on a sur la sur la phrase antique Koro Douanza Kolokani effectivement ni déclaration est est-ce qu'il faut moi ici ça faut moi dessin sinon un avec un plateau mais nous avons demandé le prix à la position mon premier ministre qui a posture failli aka ise chuko na suku pela ka discours munu gato mo se ka fara nyonga mo pa klina mu keru discours se ka fara nyonga chuko am se ka je chuko na ka transition boli kon ate be chuko fo la parce que ni cadre d'échange mutaka je kemne comme ama fanga ko l'opposition d'hier était la majorité et la majorité d'aujourd'hui nyata ka je kemne bi mamunu be no bi nu bora nu be cadre d'échange ko nana o le me régime ko la chama be no me régime ko mais est-ce que lu ka kuma bi est-ce que bi ate be olu da be olu ka boka ni kuma info o le be ka kuma donc ni ata ka tete me fana o benata ma mi jamana tara ka kalfa la faut qu'il cadre ka fo tu dois te mettre au-dessus de la mélodie dore ma ka gi yere bla faire lo sans faire lo be ne kulu fara pour que objectif do be no luka se ka atteindre ko parce que ni ata ka tete me ay engagement de ka au engagement de dore vis-à-vis de la communauté internationale c'est là où à la communauté internationale ay engagement d'état 21 mois de bien ko transition pour ngata tendo élection du mois bela jelenga seka son au résultat anga seka nga président sur président légitimité be muna un président légal am so go sur tu muna pour anga seka bon mon anga partenaire parce que ni ataka jelene ni tient pour anga défaut de on peut pas partir seul de Mali seka ken quand même Mali jodron ka antigele be kiena il faut que moi on va faire un cas il faut anga donc à fort les économies sont intégrées donc seront clonés ben donc on a ko bela jelenke on a sika fara nyoma antara ngoko discuter Russie là antara discuter français ou antara discuter Algérie Mali don yere dama folo il faut anga Mali bla bela jelen ça veut dire cadre d'échange fana ka donc afo wati do le be no mana su do be ni kurufo wati do le fana be no mauka wulika mafo mamu be na ni basier mamu meseka na ni ben ani kele jamana konna d'accord mamu na ni ben ni kele aya arama e mu famu ka descendre parce que tout kan ni demande la pour premier ministre ka démission na parce que pour forcément beaucoup très nombreux mal propre c'est là on l'a dit yo ala kan be sawam ani nde foko ma chiti na mali jo en place la fin ya de kajo nanga famu jo nye mali chi onde ya chi na manya onde ya chi onde kanga jo nga anya fanga kuma kono ya ko kuma munyinya ifobara kuma munyinya ifoyoro ko munyinya ikebara ko munyinya iketo fo anga don ko wati do to nyini be wati do joro nyini be wati do jien nyini be wati do lara nyini be wati do ka adama de ima ko tay jien fo le ka lara don de yesi ima ko tay na fo le ma ko tay tola watu shi sera nga bi mali kono amma ko be mune na yere nyini anga jamana de te amba ta anga jamana de kanna kasigi amne kono aso wati ye nyon sama wati ye joro nofo eto lu triye mali ko famu ye le o ma favo ayi
jamana bɛ jɔyɔrɔ sansamana jɔyɔrɔ fɛ bi i ye fasoden ɲini kɛ tɛ fasoden ɲuman ye. Ah non c'est clair fasoden ɲini ko ye mun ye ni faso taabolo ye don min ne b'o faamu o don e tɛ fasoden ɲuman ye fo i ka faso taabolo de faamu o tuma a bɛ ɲini an fɛ ni min ye kuma kolon fɔ min ye kuma ɲuman fɔ an ka baara kɛ ni hakili ye ka ɲɔgɔn sama ka na ɲuman ma ka ɲɔgɔn sama ka na hakili ɲuman ma an kana ɲɔgɔn sama jɔyɔrɔ ma. An ye i bɛ ka bɔ fanga na i ka bɔlen fanga na a dugujɛ a kɛra maliyɛn bɛɛ ɲɛna ko bana kɛnɛyara. A kun daminɛ na e jamana jumɛn dɔn an fɛ yan ko fanga yɛlɛma kɛra min na n'a jamana sera ka bɔ a dingɛ kɔnɔ fɔ bi e k'i bolo tila ma ne ka ye jamana jumɛn ko min ka fanga yɛlɛma sera k'a bɔ a jamana bɔ dingɛ kɔnɔ a bɛ min anw ye président joli yɛrɛ mɛn sisan ani premier ministre joli i bɛ ka kɛlɛ premier ministre joli chantier mun ɲɛna la n'an bɛ k'a ɲini jamana yɛrɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'a jɔ aw b'a la premier ministre ka taa a kan na a ka taa yan fɛ est-ce que o tigi yɛrɛ y'a faamu ko gɛlɛya mɛ niveau bi la gɛlɛya in tɛ premier ministre ko niveau la o gɛlɛya in bɛ jamana ko de niveau la premier ministre ko ka dɔgɔ o la o a bɛ ɲini mɔgɔw fɛ de sisan kɛlɛ min bɛ ne ni e cɛ min tɛmɛna an cɛ k'o bila ka tɔgɔ ɲini bila ka yɛrɛ ɲini dabila ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dabila ka jamana buruja dabila ko e jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ka jɔ n'o waati t'a kɛra aw ka ɲɔgɔn sama waati ye n'i y'a bɔ i bɛna ni jɔn de ne ye premier ministre bɔ sisan e bɛna ni jɔn de e k'o tigi tɔgɔ fɔ an ɲɛna k'o ka fisa ni ye an bɛ don min na ko bi a fɔ kɛ an kɔni bɛ min kɔni dɔn maa o maa jɛkulu n'i b'a fɛ ni fanga in kɔni ka changer fo i ka fanga de yira an na A plus B an b'a dɔn min ka fisa ni ninnu ye sinon an tɛ sɔn fɔlɔ ayi a tɛ sɔn ni fanga yɛlɛma kun b'a dilan an tɛ ne n'aw tɛ sigi ni tableau kan yan bi o fanga joli yɛlɛma an taara min mun dilanna mun de ɲɛnabɔra o tuma e tɛ ka faso dɛmɛ ne ma kɛ premier ministre ya e tɛ ka faso dɛmɛ ne ma kɛ député ya e tɛ ka faso dɛmɛ ne ka parti ma nommé ya o tɛ faso ko ye o ye jɔyɔrɔ ko de ye u ka bɔ o kɔrɔ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ni ɲɔgɔn jalaki an t'o waati la faso de bɛ dingɛ kɔrɔ a bɛ bɔ cogo di fanga bɛ min na fanga tɛ min na a y'a to bɛɛ ka dɔɔnin minɛ juru la an ka jɛ ni ka juru san ni ko maa ma a ye bɔ yen ni maa bɔra yen ne kelen ma se k'a bɔ n'a bɛ bɛn a bɛ yen ko bɛ cogoya dɛ o kuma a y'a to an bɛɛ k'an bolo don juru in na faso ka bɔ dingɛ kɔnɔ nin waati in tɛ ɲɔgɔn sama waati ye minnu bɔra k'a fɔ ko premier ministre ka démissionné u y'u ka hakilila de fɔ mais an bɛ fara u kan hakilila ɲuman Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ min kan an bɛ fara u kan an fana b'an ka hakilila fɔ fasoden y'o de ye o b'i ta fɔ o t'a yira ko ka k'i ta ye dɛ bɛɛ b'i ta fɔ mais an kɔni bɛ min dɔn bi o ye de ka jɔyɔrɔ ko bila ka premier ministre ko bila bɛɛ ka na ni hakili jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na an b'o hakili de ɲini. Donc an bɛ mɛn ta lamɛn ale fana bɛ min faamu carte d'échange des partis politiques ko premier ministre ka démissionné e mun faamu la mɛn ta. Carte d'échange des partis politiques mɔgɔw ko premier ministre ka démissionné ko parce que a ko ko forte changement ko k'u tigɛ ɲɔgɔn ma ko transition ka se ka réussir e mun faamu la. Olu ka laɲini fɛn ye o tɛ sɔrɔ ka PM to a nɔ la. Zonga Mali. Mɔgɔ kelen miliyɔn sɔrɔ biki mun ye. A ti wele a ti yɛrɛ ya. Olu bɛ ka Mali min ye kiiri ti kɛ Mali min kɔnɔ. Jamana min n'a fɔ kungo kɔnɔ wɔɔrɔ.
Merci. Donc, après la pomme, on m'a dit, donc, on a beaucoup freiné. Après, on a mis la folie. Non, avec moi, il faut y aller à la jardine. Les vétérans, c'est une maïga qui a la phobie. Autorité mouvement, la New Saint, comme la fille Mali Saint. On a tout à fait là. L'autorité nous c'est gâché. Donc, il a fallu quand tout la colonie. Oui, les veilles citoyennes. C'est pour ça, nous, au Tara de Temne, nous avons M5, Farafrani, quelqu'un M5 qu'on a vraiment
ne a boyana ne akima les pour mouvement casse des mouvements de co-contrôlé en même temps on me donne les copies transition wati de opposition wati transition stérile le doré qui tout mo kele mais fonata ira ka fo ko mamun be no bi ni jamana ka fale bula kanga dina ko ambu plasira ambu koroshi koroshi li fana o fana kana ta ke kololo parce que do be no bi munu me fanga kan woro sigira olu nulu be bi olu be ka fanga dibo parce que a do be no bi ma do be na ina ka jano na ti ikerefe avec conseil ma di ima avec hakina ma di ma donc ma be ma conseil ma be ma bla sira ma be ma mo okere ka ira fana ka fo anga fra ka kele bolo chaya parce que ni kele bolo chara abato kele be chen ibolo donc parce que ni aka ka jete ne défi na sou bela jene be no anga jega fara nyogon ka malita mali be komi bien bakoroni ndo amangene abebe ni mawulu ba na mangene demso ka kele badabla anga nyogon burja dabla anga nyogon sama dabla anga nyogon fara dabla anga yira fana ka fo ko l'exemplarité o te dore mamu be no bi ko nyama ulle kana je misaliya folo parce que bi gela na sou be no ka malion fo u ka wuli ka jola ka malion fo ka tesila ka mali famo no anga force armée de défense ka na police anga jaramu anga gardu anga atu ku bela jele fo ka ngozo foro ku bela jele fo ka tesila ka yira ka fo bi ametu ko kuma do fanga kuma ko nana no banga hymne national ko na ko chaque malien chaque citoyen malien doit se considérer comme un soldat de la patrie malien din bela jele ka ngabre ikuna bi ki fintinga kare ikaso ika ko be dawla ika sigidala ika région ko nana bela jele ka wuri ka fara no ka ambe anga fintinga ko ambe transition ko anga siga boni gena ko anga siga boni complet ko nana parce que ne mali ta ka déterminer ambe ne fo anga kuma ko nana anga boli nationalisme panafricain ni ata ka déterminer ne ko nga fela ni anga akon ta ka déterminer fo le Burkina a été bazarien ka blesse no kuma na mau meta ka tu dali no ni Niger nta ku déterminer ni Mauritanie nta ku déterminer ni nta ku déterminer fo ka anga konti anyere ka matina boni gena ko ni on yerete Adamo amba kuma chess awe ambe kuma ku che minga be ka hakili bla dusunye angana dusu bla hakili fo pem ka famu ka foko be ya jamana deunde kama jamana deunde apply ni ala yike nyamai ma dama ba ifiko ma min ba nyero min ta nyero min kan min mai min bise min tise ni be yika jamado wa nunga fota abetita ika jimi srafa wa paso bara fana atalulu baindi mayuma yere fu paso bara ala batodi yani ika tanu dabara ika tanu kawalela kwa ka jeni kuma do ya akana nu jabi ebe ma bebi wuli ki sigare jakuru bebi yiki le sigare o chama beta nyefe o to ru bina don fo am hakili bina nyefe munu fana kuma na ka yirula ko ni e pembe joro mina ma chama be kuma ko fa ni bla joro le sekake ma million mwa ko e ka kuma ganga ta o be jimi sarafe aka ka o be ka hakili lai aka ka o be ka yere ya ko o tsere ke o foto ku yere do tu yere ko me be ka do ko be ni ka bi ne yere do ko me ni tikiri ngani me ma ki hakili lai ni ngata ka boy ni ma ga ni ngata ka be kwa ngo kwa ni def fale ni ke kuma yi ande fale ni ko la sita am ma ko be bera minga jaminga sum amma ko be bela otuma nga falo ni ko injo folo ni jamana ya ere soro ambe sika kuma ambe jamana minfe o de ni ambe tabulo minfe o de ni ama tabulo kalifa jona o de ni e be fo mo ka fam parti politique fra pouvoir ka afara be fo mo ka fam ko désormais changement est peuple de taille c'est ça changement n'y a ça peuple ka changement de là faut be ko les femmes il est temps que peuple de ka responsabilité ta peuple de changement mais mo kelenga wuri groupe ndo ka ay kan masana boy nini ndatu boy ango dabla anye boati chama ngo kono aman no yala na man no fo fera faso barala abo bla bebi yere ni ngono amitani no kon mo wuri dabuli mais katla ka sey kana jona nyema uma ndenga da sera kuma do ma nyuma ba ambe elim national fo ambe independence fo ambe dambe fo ambe horonya fo ambe yere wolu ya fo ambe slama ya fo ambe wolu jo fo ni be siri be muna amfe ya
Sénégal d'abord Monique Jo Michi Gwembre Jago Kemina artisan transporteur commerçant nanga ye ne jamana gloma wuye ngana ya la de nous de blanc mais ko fani ngana politique blanc ni place là aya la je bi de nyo club de labi kema malo club de labi kema ni moi tout le be de la kema mane dole be baraka gouvernement iba so ni mamme baraka gouvernement la aka ma balota da ya mso na de mais Sénégal bi check me de balo baga marla bi check me de balo commerçant be etc. On a fora ko jamana nkuluma nanga yene panasi reta kala je mali re manasi bita domina fem fla de nyini ngali kelana anya njigi da fem fla de ka anga horonya ni fato kanu nanga fe na bi wole ko andambe ambe san faso ya anti malota ambe saya tali maloi da folo afla ngere mu Sénégal d'abord Monique Jo Jago Kemina ça dit que au dieu jamana kulumai comment njigi semaine nous de là no gala ko fe Sénégal ou Sénégal nyina foro bora fambe ala engrais sekele maso engrais boro kele wa kono no Sénégal jumbe Mali la ko me misika wa kono don ta apoti kono abata mi salo nyo maso nyina engrais wa kono don otuma amba nyini etafe marfa ka dum men to daga jalan ka farani marfa to daga jalan ma fata ka dum marfa ka kai aw mu me kibaru la selawe afa jamana nyama ku ka akala je jamana kuloma ku ka sei kana bulu ku kokoro no e seneni paka mara ni moni ambe fenwo fena odi no honte ala kana che ga da to rana nyina anti ka ta molo ta Sénégal anti ka ta Côte d'Ivoire anti ka ta Yorochi o do ne senete anjige jumai ni paka mara ta anjige jumai ni moni ka anjige jumai no bla la ko fe ko parti politique ambeni wati temena Mali kuna ni parti politique singa sangono ima fu ko so million ta obita ko dima ko parti politique ka financement Sénégal ka financement ide ba mara ta ide ambe glombe odela otuma nambe kuma anga laje fe man gishi ni nyango ma oye anga segi anyerema jamana glombe na ngo du kokoro otuma ndebo wole da kata jamana tiguma ninga fuye yesi ni satu nda ka to kono se dawo na ko jamana de mana info Francis na ko jamana de mana info ma na ko jamana de mana info ka to kono a jamana de fana ka don anga na si ku la jeble ko kamara nya anga na si ko ka be anya anga anjo ro la jamana ndika fuye ni am ta ro shita ne yande nanga anjese nyamba don ya na nga njigida manga nga njigida anyereka foi man anga ninge kan so ro mali ni bolo ni ka ba anyereka ka nyebo ma fe ni ya la je sisa dimisani munu mita kalange sangono iba so dimisani ba kono don obi bo dola matière dola o tableau dola to bara ba tambe bo tableau dola mais mi yere be bara surati ni ma duruka ka so dimisani dona école la ka ba sanworo fla ama ba maraka ama nyo Sénégal ama jege mo ka ama foi kala fo to bara ni bara ma soro do be ke jumai o kuma ni gouvernement sera ka seriko ka anga sere uta bala ka nafolo dula ni aje de jiem marabe sene nyogon nafolo barake États-Unis fara France ka sene nyogon nafolo barake wani yembale ndin kala sene na dro i ya lafia parce que abi bodro du ko ba ko ka to ke mais to baram son otuma nimbe kere noy anga na kere nge marfa dro nimbe kere noy ni ay torne su ka jama chera baram tanya simbala wa bi woro mutu kila mana chemani madro ata do ka ta yere fa bita pra sina bana fa be fa do re do baram tanya do o ma utote ko mfuna yero anga na nyina yoro no ko parce que tam yan soro o ka ke ama hakliye anyongo wore kana ansoro ma nya fo tuba na be fulike ka ta malien bema ka jamana de befo ka jamana maraba fu otuma anga laje jamana ti ta feu jamana de ko ati ta feu jamana nyama ko anga yere ko daga anga moro di nyoma anga burjani ni ko fo daga anga moro di nyoma dala sona mande be do la ba
Effectivement, Mandembe Lobulamba, Mandemtechi, Jamanatikilakao, Katimatikilakao, Kangaturpao, Ananga Autorito, Ananga Armée Nationale de Fintila Beku, Befo, Wanimando, Ukafi, Jamanadu Buko, Amle Punafundula, Fanagasa, Ankmatula, Nangase, Punafuliti Chula, Bibina, Malim Magoba, Adembela, Diaspora Mogobela Jelefo, Yang, Kamben, Wativere. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.